min ye Imam Muhammadu Go Badlabugo Almami i k'a dɔn Dankɔrɔba a ye tabale gosi a bɛ Algérie kɔfɛ a bɛ ni ka waati janbɔ i k'a dɔn Almami a y'a jira k'a fɔ a nakuma sera so sa a k'an ka jigi so i k'a dɔn ale kun dara min ni min na olu dafara nka a y'i to o kuma kɔni senfɛ min kɔni ye kɔrɔfɔ wɛrɛ ye o donna na Bɔjabate i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita binba ani Ibrahim Boubacar Keita a kanuba nin bɛɛ ye cɛ kelen Imam Dicko don min kɔni ye hakilinaw ni wulikajɔw ye o bɛ ne ka ɲɔgɔn majɛ sabula maa caman bɛ kuma Almami yɛrɛ bɛ kuma ni hakili b'a la min ye décembre kalo tile 20 san 2023 min ye Imam Dicko a ka fɔli la Algérie masakɛ min ye Tebboune o de kun y'a wele a ka taa Algérie jamana na sabula diɲɛ dɔnnikɛbaw ani silamɛ diinɛ kanubaw a lapasaba maa caman welelen bɛ Imam Dicko sɔmin kelen don k'a fɔ o ma don min kɔni Almami yɛrɛ ka fɔ la a ko ale ta kun kɛra nin ye o bɛna misiri jɔ misiri min kɔni bɛ kɛ sababu ye ka silamɛya jidi ni ka silamɛya ɲɛtaa sabati a ko ale kɔni dale o la o de kɛra kuma caman ye i k'a dɔn a ko in dɔra kɔrɔ caman na ni ma ni i ka duloki ye i ɲi ka duloki ye i jugu kana i bɛ siran a ɲɛ Bɔjabate ka sababu kɛ mun ye Almami n'o ye Badlabugo Almami i k'a dɔn sɔmin kelen don k'a fɔ politiki i k'a dɔn kɛbaa don a ka kuma bana mininenw ani kuma jɛngɛnenw ka ca ale taara Algérie waati kelen min o waati kelen Mali jugu n'o ye coordination des mouvements de l'Azawad i k'a dɔn olu fana tun bɛ Algérie o k'i bɔ a la min ye ayiwa o maa ninnu ye a caman dugukɔrɔ kɛ bɛ Algérie jamana ye ni n'olu bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan i k'a dɔn a ye baro kɛ walima i k'a dɔn a ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ Bɔjabate i k'a dɔn i tɛna fara jugu kan wa sɛbɛnnikɛla ko a ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen filɛ sabula Almami ka taali faamaw ma bɔ a kalama Algérie ma fɛn fɔ a yɛrɛ ma fɛn fɔ i ni juguw taara ye ɲɔgɔn fɛ a ko i k'a dɔn gɛlɛya in kɔni nana wuli nin na a dunama in kama a yɛrɛ ye kuma caman fɔ ka se k'i yɛrɛ jɛya nka min ye jamana yɛrɛ ɲɛmaaso ye o fana ye kuma fɔ sabula ministre des affaires étrangères coopération internationale Ablaye Diop a dunama in kama o yɛrɛ kɔni nisɔngoyara kosɛbɛ Algérikaw ka lasigiden min b'an fɛ yan a y'o wele k'o ɲininka a bɛ se ka maliden dɔ wele cogo di o ni jamana jugu ka taa fara ɲɔgɔn kan an m'a sara jamana ɲɛmaaso la an ma maa wele ka bɔ jamana ɲɛmaaso la yalima mun bɛ nin kɔfɛ Bɔjabate k'a dɔn kɔrɔfɔ in kɔni a kuma cayara Almami min ye Mahamudu Dicko a ko nin ko minnu filɛ nin ye i k'a dɔn u bɛ ne k'ale kɛ faden jugu ye u bɛ ne k'ale kɛ jamana jugu ye ka sababu kɛ mun ye kuma bana mininen ni kuma caman dara dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ale Almami a ti camancɛ fanga fɛ gɛlɛya b'a ni sɔrɔdasiw cɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ka hakilina ye ka sababu kɛ mun ye ale ye taama min kɛ nin ye i k'a dɔn a welela de o k'i bɔ yen farigankun b'a la fana sabula i k'a dɔn o furakɛyɔrɔ ye Algérie i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nana goloba ɲɔgɔn fɛ nka taama kɔni ye tiɲɛ den kɔ filɛ Bɔjabate i k'a dɔn ko wɛrɛ b'o la a ko ale ye taali min kɛ Algérie i k'a dɔn masakɛ de y'ale wele diinɛ hakilinaw don misiri lahulata min jɔra ye Ala kama a bɛ jamana diɲɛsegin naani dɔnnikɛbaa bɛɛ lajɛlen de wele min ye silamɛw ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye a ko ale taa kun y'o de ye kuma wɛrɛ minnu kɔni b'a la ani mɔɔw ye kuma bana mininen minnu fɔ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen y'a damata maana ye nka siga tɛ min na Bɔjabate Almami y'a jira ni Ala jɛnna n'a ye kalo kura o tile tan ni naani nata a bɛ tun jamana kɔnɔ nani in kɔni fɔra a bɛ siɲɛ caman bɔ nka a ka nani o nani i k'a dɔn a bɛ tila ka cɛ maa t'a kun dɔn sen da in Ala an bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ sɛbɛ ye a ka se ka na so sa ni ka na denbaya lajɛ n'a nana février kalo tile tan ni naani o tɛ n'a dun mana mɔgɔ sigilen to n'o fana ye o don Amadu Dunga n'o ye Imam Mamudu Dicko ka kibaruyalasela ye sɛbɛnnikɛla ko ale fana mun b'ale de jamana ɲɛmaaw cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko hakili lajiginna min ye Amadu Dunga karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ min ye Dr Sukali Kokala Mayiga tuma min na k'o to primature la ale de tun y'o ka charge de mission dɔ ye i b'a ye k'a fɔ min ye M5RP ye o janjo tun bɛ senna tuma min na a y'o jalamugu sɔrɔ
sabanikala ko a ko min kɔni semasi dafirila a ko jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ semasi ko ban jamana in kɔnɔ nka o n'a ta o ta min kɔni ye Mamadou Diko ale tor'o kɛrɛfɛ min ye kibaruya baaraw ye sabu a dɔn bɛ n'o ye sabanikala ko a ko ni waati laban in na min ye Dr Sogɛli Kokala Mayiga mɔgɔ dɔ b'a tugura jamana ɲɛmɔgɔ ye dangasirikew fana ka fanga la o kɛlen waati min na min kɔni Amadou Dunga ale y'i sigi k'i miiri ale bɔra tɔn min kɔnɔ mun na ale tɛ se k'o kɔnɔ ni k'a ka politiki baaraw daminɛ o de kun kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye welewelekan ni labɛnw sabatira Imam Mamadou Diko n'ale tun ye semasi ɲɛmaaba ye a bɛ min ye janjo min na Alizeri jamana kɔnɔ jango a bɛ se ka sigi cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye ntanw gosira Imam ale kanubaw ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u ka ɲɔgɔn ye sen na min ye février kalo tile 14 ye o ka se ka waliya sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadou Dunga n'o ye Mamadou Diko ka kibaruya lasela ye i b'a ye k'a fɔ ale kɔni wulila k'a bɛ taa taama dɔ la Mauritanie sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ a kɛra kunna sini min ye ntɛnɛn don min ye pankuru jigikɛnɛ Modibo Keyita ka seli waati min na formalitéw kɛtɔ la min ye polisi frontière ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura u y'a ka passeport minɛ k'a lajɛ k'a ɲɛda lajɛ k'a ka minɛnw lajɛ ka sin ka passeport minɛ ka bila kɛrɛfɛ e bɛna don pankuru min kɔnɔ o tɛ bɔ bi ko ye i bɛ segin ka t'i ka so siga kɛra la fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i dabiri a la k'a kin a ko wɛrɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye Amadou Dunga n'o ye Imam Mamadou Diko ka kibaruya lasela ye o tuma u y'a ɲininka furutututu e bɛ taa min k'ale bɛ taa Mauritanie i bɛ taa mun na Mauritanie n bɛ taa n ka maamago la sabu lajɛ dɔ bɛ yen dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko min kɔni ye diinɛ lajɛ dɔ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko u y'a ɲininka tuguni ko kibaruya wɛrɛ sɔrɔla o tuma k'a tun bɛna taa Alizeri sɛbɛnnikɛla ko a bɛ taa mun na Alizeri min ye Imam Mamadou Diko ka t'o la kuma ɲɔgɔnya wa nali mun fɔra ka bɛn ni février kalo tile 14 ye u bɛna t'o ɲɛnabila baaraw de kɛ wa sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali kɔni a busamisɛn guwanna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Amadou Dunga karamɔgɔ dɔ b'a tuguni i b'a ye k'a fɔ a sina ka bali ka fɛn mun ye min ye passeport kɔni minɛna la k'a jira k'a fɔ nin pankuru in kɔni bɛ taa k'e to e na segin ka taa so k'a bɔ Mali da fɛ nin waati la e n'o kɔni cɛ ka jan fo k'a dama tɛmɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadou Dunga sigilen so a y'a jira k'a fɔ k'ale fana tɛna daminɛ ko ye karamɔgɔ dɔ b'a tugura min ye kunnafonidilaw ye a ye kibaruya jɛnsɛn fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ale tun bɛ fɛ ka taa ka taama la jamana ɲɛmɔgɔw y'ale bali ka taa o tuma u y'a bali ka da kun jumɛn na k'u k'o fɔ ale ye dɛ ayiwa u y'ale bali ale bɛna taa ka taama kɛrɛnkɛrɛnnen la o tuma ko kun kan ka fɔ ale ye k'ale dusu tɔrɔlen bɛ ale diminen don ale ka kalifa tɔrɔlen bɛ o tuma n'a ma ye k'a fɔ k'ale tɛ don pankuru kɔnɔ ka taa ka taama la a donbaliya ye kun min ye k'ale tun mago b'o de la sɛbɛnnikɛla ko min ye kuma dɔ bɛ yen karamɔgɔ dɔ b'a tuguni a tɛ fɔ nka i b'a ye k'a fɔ min b'a jukɔrɔ o bɛ dɔn min ye Imam Mamadou Diko ye n'ale kun kɛra sababu ye ka t'o nɔfɛ Alizeri mun ni mun de labɛn ne kun don mun ni mun de kun bɛna labɛn mun ni mun de bɛ ji jukɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye jamana ɲɛmaaw ye karamɔgɔ dɔ b'a tuguni i b'a ye k'a fɔ u ka baara jateminɛ ye jan ko n'i ye service d'État lajɛ min ye service secret ye karamɔgɔ dɔ b'a tuguni k'u ka baara ye nin bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Amadou Dunga ye ale kɔni balila ka bɔ o tuma ko don n'a nataw la mun ni mun de bɛna kɛ nin ko in na Mamadou Diko na wa walima Mamadou Diko na bali ka don jamana in kɔnɔ wa a ko a na sidɔn don n'a nataw la